An balima Cherifla TV lajɛbaaw, n b'aw fo ni silamɛya ka foli, n'o ye Ala ka kisi n'a ka hinɛ n'a ka barika. An bɛ Alahu taala deli, Ala k'o kɛ ka an ni aw bɛɛ lajɛlen nabɔ. Aw bisimila aw ka jɛmukan mandi hukumu kɔnɔna la, n'o ye diinɛ baro ye. Diinɛ baro min ye jɛmukan ye n'a bɛ wuli ka se an karamɔgɔw ma ani ka an karamɔgɔw bisimila walasa ka baro kɛ ni u ye diinɛ kunnafoniw na. Bi an ni an karamɔgɔ ani an terikɛ n'an balimakɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ, n'o ye Sheikh Ayuba Togola. Sheikh Ayuba Togola, nin tɛ a siɲɛ fɔlɔ ye, nin t'a siɲɛ fila ye ka tɛmɛ an ka jɛmukan in kɔnɔna la. Maa tɛ min bɛ yira maa la tuguni nin jɛmukan in kɔnɔna la. Sheikh Ayuba Togola sigiyɔrɔ bɛnnen don Falajɛ Solola. Diinɛ baarakɛla don, lakalanikɛla don, wajulikɛla don, diinɛ laselikɛla don. Nka bi a yɛlɛmara a yɛrɛ ka yɔrɔ la Sirakɔrɔ Megetana. Nka Falajɛ Solola in, o ye adresse ye hali bi. Kalanyɔrɔ ni baarakɛyɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɛ yen nɔ. An bɛ a fo k'a waleɲuman dɔn. Yanni an ka don baro kɔnɔna la, an bɛ an karamɔgɔ bisimila. Sheikh Ayuba, salamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Kɔri baasi t'i la? Alhamdulillah. Denbaya bɛɛ ka kɛnɛ? Alhamdulillah. I bɛ dakunya fila folikan di an filɛbagaw ma. Alhamdulillah, an bɛ lajɛbaga bɛɛ lajɛlen fo, ka lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo, Mali kɔnɔ, Mali kɔkan. Farafinna, farajɛla, diɲɛ kɔrɔn n'a tilebin, k'a fɔ bɛɛ lajɛlen salamu aleykum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. Sheikh Ayub, an bɛ i fo k'i waleɲuman dɔn an ka wele jaabili la. Tuma bɛɛ n'an ka wele ser'i ma, i b'an jaabi ni bonya ani karama ye. I bolo bɛ fɛn fɛn na, i b'o bɛɛ lajɛlen bila ka na an ka wele jaabi. An bɛ o bonyamasegin k'i ye, k'o foli lase i ma. Alhamdulillah. Sheikh Ayub, an kun bɛ donba kan. Dɔgɔkun tɛmɛnen, an ka baro kɔnɔna la, an y'a yira Zulhijja fusamantiya min bɛ a la, a n'a tile 10 fɔlɔ, an da sera olu ma. Daw sera a ma. O tile 10 fɔlɔ in kɔnɔna la, donba dɔw bɛ a kɔnɔna la, don min karamɔgɔ y'a fɔ an ye ko ka fisa ni don bɛɛ lajɛlen, n'o ye arafa don, arafa don ye. Tiɲɛ don. Arafa don yɛrɛ, don jumɛn de don? Alhamdulillah, Sheikh Usman, an bɛ Ala fo, an bɛ Ala tanu ka wale ɲuman dɔn, an bɛ Ala barika da. Silamɛ, ni Ala y'i kɛ silamɛ ye fɔlɔ, nɛɛma belebele don. Kosɛbɛ. Ni Ala tilara k'i kɛ mumini ye, nɛɛma belebele don. O tiɲɛ. Ni Ala y'i kɛ alakira manden ye, sallallahu alaihi wasallam, nɛɛma belebele don. Waati dɔw bɛ yen, ni Ala y'o jira jɔn na, o ye nɛɛma belebeleba dɔ ye. An bi o waati dɔ la. An bɛ waati min na, kuranɛ yɛrɛ ye waati in fɔ. A ko, Ala ko kuranɛ kɔnɔ, bada auzubillahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna iddata shuhuri indallahi isna ashara shahran fi kitabillah yawma khalaqa samawati wal arda minha arba'atun hurumun. Ala ko ale a ka dali kɛ ka kalow da k'a kɛ kalo 12. O kalo 12, a ye naani ta k'o kɛ lahɔrɔma kalo ye. O lahɔrɔma kalo naani, an bi o dɔ de kɔnɔ, n'o ye furanjɛra kalo. Dɔɔni an bɛna don dɔ wɛrɛ kɔnɔ, o ye seliba kalo, o ye zulhijja ye. I y'a faamu? O tuma na, dɔɔni o bɛ ban, an bɛ don jumɛn kɔnɔ tuguni? Muharram. Alhamdulillah. O tuma, o seliba kalo min ni an b'o kɔnɔ, alhamdulillah, don dɔ fana b'o kalo in kɔnɔ, o don ka fisa. Tile bɛ bɔ ka bin diɲɛ don o don, o don in ka fisa o don bɛɛ ye. Tile 300 ni dɔɔni, tile bɛ bɔ, a bɛ bin, a bɛ bɔ, a bɛ bin. Don min ka fisa don bɛɛ ye o don kɔnɔ, o ye yawmu arafa ye. Arafa. Arafa don, o ka fisa ni don bɛɛ ye. Arafa don, ni Ala y'a jira jɔn o jɔn na, Ala y'a ka nɛɛma belebeleba k'i ye. Arafa yɛrɛ, don jumɛn don? Arafa bɛ bɛn seliba kalo tile 9nan don ma. Arafa don ye seliba kalo tile 9nan don. An fa Adama, tuma min na ni a jiginna dugukolo sanfɛ, ani an ba Hawa, u ye ɲɔgɔn ɲini. U tun bɛ, u jiginna yɔrɔ min na, yɔrɔ kelen tɛ. U ye ɲɔgɔn ɲini, u ɲɛ taara da ɲɔgɔn kan yɔrɔ min na, o ye Arafa kulu de ye. An fa Adama y'a dɔn, ne ni muso min tun bɛ alijinɛ kɔnɔ, o de ye nin ye, furumuso Hawa. An ba Hawa y'a dɔn, ne ni cɛ min tun bɛ alijinɛ kɔnɔ, ni furukɛ don, o de filɛ nin ye, Adamu. O tuma na, a ye Adama dɔn, Adama y'a dɔn. U ye ɲɔgɔn dɔn yɔrɔ min, o tuma na, fɔla o yɔrɔ ma ko Arafa kɛnɛ. Ka bɛn dɔnni kɛnɛ, ka bɛn tile ka bɛn seliba kalo tile 9nan don ma. Sabu adamadenya bɔlɔ a turu fɔlɔ dugukolo sanfɛ, o y'an fa Adama de. Siga t'a la. Donc o ye a n'a muso ye ɲɔgɔn dɔn yɔrɔ min na, o de ye Arafa kɛnɛ. O de la Arafa kɛnɛ, Ala kira ko sallallahu alaihi wasallam, maa o maa n'i jɔra Arafa kɛnɛ kan k'a daminɛ sɔgɔma ka se wula seli ma, o b'a sɔrɔ i jurumi n'a ka bon ka tɛmɛ diɲɛ fɛn o fɛn kan, Ala y'a bɛɛ yafa. Arafa don, i b'i jɔ ka Ala wele diɲɛ fɛn o fɛn na, Ala b'a jaabi. Arafa don, i b'i jɔ, i wɔsiji kelen o kelen bɛ tɔni ali dugukolo kan, o bɛɛ ye kanhɔrɔnya ye. I m'a ye, n'an sera Arafa kɛnɛ kan, faamaya tɛ yen, fantanya tɛ yen, waritigiya tɛ yen, masakɛya tɛ yen, bɛɛ ka kan. Wa i bɛ jɔn ka jɔnya de sabati ye. I ɲaga bɛ min na yan, n'a b'a ka so, kilimu ti bɔ a kɔrɔ, i b'ale jɔlen de ye tile la ye, ko wɔsiji bɛ jigin. Sabu yɔrɔ min don, n'i sera yen, e tɛ yen bilen, yɔrɔ in de bɛ yen. O tuma Arafa yɔrɔ, Arafa kɛnɛ, ale ye seliba kalo tile 9nan don. Ni tile bɔra, o tuma na dugu kabi sɔgɔma a bɛ a kunda, kabi su fɛ, minuit passé ka taa se fajiridaw ma, a bɛ Arafa kɛnɛ yɔrɔ ɲini. Hijidenw minnu bɛ hiji yɔrɔ la, minnu bɛ hiji yɔrɔ la, u bɛ ɲɔgɔn cɛ, u bɛ taa Arafa kɛnɛ kan. O tuma na bato bɛ kɛ yen sa k'a daminɛ sɔgɔma fo ka taa se tile bili fana ma. Minnu ta ye kuranɛ kalan ye, minnu ta ye dalayilu kalan ye, minnu ta ye dugawu kalan ye, minnu ta ye zikiru ye, bɛɛ bɛ taa Arafa kɛnɛ kan. O tuma na bɛɛ, hijiden bɛɛ. O la Ala kira ko sallallahu alaihi wasallam, a ko el hajju arafa. Arafa. A ko ten ko hiji yɛrɛ Arafa de don. O kɔrɔ ye Arafa de ye hiji nin ye. Ni hiji, n'i ma Arafa sɔrɔ dɔrɔn, i ma hiji. Bon, fusamandiya min dun bɛ hiji la, sigiyɔrɔ kelen t'o ma. O tuma n'a fɔra ko o ye fɛn min ye, o fɛn in tɛ tulonkɛfɛn ye dɛ. Siga t'a la. O tuma hijidenw, o y'olu ka niyɔrɔ ye. Maa min fana tɛ hali hiji la, i bɛ Arafa fusamandiya sɔrɔ. Cogo di? Ala kira ko sallallahu alaihi wasallam, a ko ni maa min ye Arafa don sun, Arafa don, ni maa min y'a sun, ko Ala bɛ san 1, san 2 jurumi de yafa ye, san 1 min tɛmɛna ani san wɛrɛ min bɛ na. Allahu akbar. San 2 jurumi, Ala b'o yafa ye. O tuma san 2 min n'i ye kataw, i ye kataw kataw, i ye filifili minnu kɛ i ka san 2 kɔnɔna na, Ala b'o jurumi yafa ye. A faamuna? Hijidenw bɛ fusamandiya minnu sɔrɔ, dugawu bɛ yen, ni maa min, hali n'i ma hiji yɔrɔ sɔrɔ, i ma Arafa kɛnɛ sɔrɔ, n'i b'o dugawu kalan, Ala bɛ olu ka fusamandiya fana di e ma. O tuma na ni i ko Arafa, i ko hiji. N'i ko Arafa, n'i ko i ko jɔn ka dugawu jaabi kɛnɛ. N'i ko Arafa, i ko jɔn ka Ala wele kɛnɛ. N'i ko Arafa, n'i ko i ko jɔn ka taa ni jurumi kulu ye ka segin k'a sɔrɔ a banna. O de ye Arafa kɛnɛ. Jurumu yafa don. Jurumu yafa don. Ka yafa kɛra an fa Adama ani an ba Hawa. An fa Adama n'an ba Hawa, yafa kɛra olu ma. O yafa don in b'a nɔfɛ hali bi kɛ. O b'a nɔfɛ halisa. An fa Adama ni an ba Hawa ta, yafa kɛra u ma, u ye ɲɔgɔn dɔn. O tuma na o yafa kelen in bɛ a nɔfɛ halisa fo ka taa se diɲɛ wuli don ma, a tɛ bɔ a nɔ na. O tuma na maa o maa ni Ala ye Arafa hiji nɔgɔya i ye, i jɔra Arafa kɛnɛ kan, wula bɛ se waati min k'a b'a mobiliw ta, ou bien a bɛ taama sen na, dɔw bɛ yen, olu bɛ taama sen na ka taa Musdalifa. I y'a faamu? Anw yɛrɛ taara waati min, alihamudulilayi, ne tun ka dɔgɔ kosɛbɛ, hali ne tun ma san 30 dafa, mais an y'a ne y'a anw y'a bɛɛ kɛ sen na. K'a fɔ an y'a bɛɛ 2015, o tɛ bi ye. Ala k'a nɔgɔya. Ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Ni a kɛnɛya b'i la, ka galabu b'i la, mobili to bolimafɛn maakɔrɔbaw bolo, i k'a taama. Ɔ Cheikh Ayub, ni Ala ye Arafa don jira an na, i da sera a ma, minnu bɛ hiji kɛnɛ kan, olu bɛ taama ka taa Arafa kɛnɛ kan, ka t'u jɔ ka Ala welew kɛ, ka kuranɛw kalan, ka seli Ala kira kan, ka dugawu kɛ. Ka Ala wele caman kɛ nɔ. Ɔ, ni Ala ma hiji latigɛ maa min ma, i b'i ka jamana la, i b'i ka dugu la, i b'i ka so, ɔ, e bɛ se ka arafa na tɔnɔ bɔ cogo di? I bɛ se ka nafa sɔrɔ arafa la Alhamdulillah. cogo di? I bɛ mun baara kɛ? Cheikh Usman, fisamandiya dama dɔ bɛ yen, a bɛ se fɔ duuru ma. Fisamandiya duuru bɛ arafa don na. O fisamandiya dɔ ye jumɛn ye? Arafa don ye don ye, yawma ikmalu din wa itimamu ni'ma. Arafa kɛnɛ de kan, kuranɛ aya laban jiginna Alakira kan. Allahu akbar. Al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam diina. Allahu akbar, na'am. Arafa don wuladanin fɛ, lazara ni fitiri cɛ, tuma min na ni o waati mana surunya, mɔgɔw bɛ u kunda Musdalifa kan, aya in jiginna Alakira kan sallallahu alaihi wasallam. A ko bi ne ye n ka silamɛya dafa, n ye n ka diinɛ dafa e Muhamadu ye ani mandenw. Wa diinɛ min b'i bolo, n'o ye silamɛya ye, n'i bɛ Ala bato n'o ye, ni mandenw bɛ Ala bato n'o ye, n jɛnna n'o ye. O ka kɛ ne Ala bato diinɛ, o ka kɛ ne Ala bato diinɛ. O tuma kuranɛ aya min bɛ yen, ni a aya jiginna ka diinɛ dafali kofɔ, o jiginna arafa don. O ye fisamandiyaba dɔ ye. O de la aya in jiginnen, Seydina Umaru, yahudiya dɔ ko a ma ko aya dɔ bɛ aw ka kitabu kɔnɔ, ni o kun ye anw yahudiyaw ye, aya in jigin don, anw tun b'a minɛ k'a kɛ selidon ye, tellement aya in jiginni nisɔndiya min b'a la. Seydina Umaru ko a ma, n bɛ aya in dɔn, n m'a jigin yɔrɔ dɔn, n m'a jigin waati dɔn, a jiginna ɲɛ na. Mais aya in jiginni kɔrɔ min bɛ aya in na, n'i y'o faamu, aa, o tɛ anw bolo nisɔndiya ye. A b'i siran. Sabu aya in jiginni, Muhamadu ye missionnaire de ye. Ala kira nana de, a nana ci dɔ de la. N'a fɔra k'o ci banna, siga foyi t'a la, a fɔra u ɲɛ de ko Muhamadu bɛ segin. Ka waati surunyana. Waati surunyana. Filanan ye jumɛn waati? A filanan ye min ye, takfiru zunub. Arafa don, jurumu yafa don don. Ni maa min ye arafa don sun, ko Ala bɛ san 1, san 2 jurumu yafa ye, min tɛmɛna ani min bɛ na. Ala k'o k'an ye. A sabanan ye jumɛn ye? Don don, yawma itqu minan nar. Ala bɛ jɔnw kan hɔrɔnya don min, Ala b'a fɔ a ka mɛlɛkɛw ma, a y'a jɔ, a ye n ka jɔnw lajɛ sanfara la. Mɛlɛkɛw bɛ adamadenw lajɛ, bɛɛ ni fanijɛ don, bɛɛ bi tile kɔrɔ, bɛɛ bɛ ka kelen de fɔ, Ala, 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 Ala. Bɛɛ bɛ ka kasi, dɔw bɛ kasi, dɔw bɛ kule, dɔw bɛ wurudi la, dɔw bɛ kuranɛ kalan na, dɔw bɛ na ni sarakatiw ye ka n'o di. Ala b'a fɔ mɛlɛkɛw ma, an ɲɛ bɛ ninnu na. U b'a fɔ ko aw kun ko ni ninnu dara k'u bɛna tiɲɛni kɛ dugukolo sanfɛ, nin y'o ye tiɲɛni na. Mɛlɛkɛw b'a fɔ ko a ko bon, mɛlɛkɛw, n ye aw kɛ seere ye, maa o maa bɛ nin kɛnɛ in kan, n yafara bɛɛ ma. O bɛ kɛ arafa don. A naaninan, yawman yubahi lahu bihi ahlal ard. Don don, Ala bɛ waso ni dugumakolo mɔgɔw ye don min na mɛlɛkɛw la. Sabu ni Ala kɔni ko a an ɲɛ b'o la wa, u bɛ ka mun kɛ? U bɛ ka ne Ala wele, u bɛ ka subhanallahi fɔ, u bɛ ka la ilaha illallah fɔ, u bɛ ka hasbunallahu fɔ, u bɛ ka sɔlatu kɛ. Aa, aw tɛ tan dɛ, aw kɔni mɛlɛkɛw ma fara ɲɔgɔn kan ka nin kɛ. Ninnu de filɛ nin ye ka bɔ dugu yɔrɔ janw, jamana yɔrɔ janw, siya minnu tɛ kelen ye, dɔ ti dɔ yɛrɛ ka jamana dɔn. N'i ko maliyɛnw, n'i ye Mali tɔgɔ fɔ ye arafa kɛnɛ kan, dɔ ɲɛ a b'a fɔ o ye yɔrɔ jumɛn ye? I bɛ dɔ ka jamana fɔ maliyɛn ye, o b'a fɔ o ye yɔrɔ jumɛn ye? Mais ninnu bɛɛ nana ka na ɲɔgɔn sɔrɔ ko kelen kun na, kɛnɛ kelen kan, ne Ala kama. Aa, nin ye waso ko ye dɛ. O tuma na, o y'a naani na. A duurunan, yawma ijabatu du'a. Don don dugaw bɛ jaabi don min na, o de ye arafa ye. O de la Ala kira ko sallallahu alaihi wasallam, ni arafa don sera, dɔnnibagaw bɛɛ bɛnna kan, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ko a ka nin fɔli caya, nin fɔko kelen baraji arafa don. Yɔrɔ nin fɔko kelen baraji arafa don, ko Ala bɛ Uhudi kulu ɲɔgɔnna baraji d'i ma. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. I ye hijiden ye o, i tɛ hijiden ye o, arafa don i ka to ka nin fɔ ka caya. Ma arafa don, maa min ma hiji sɔrɔ, i sunnen kɔfɛ, o tuma na i ka subahanallahi fɔ caya, i ka alihamudulilayi fɔ caya, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, i k'o fɔ ka caya. A don n'i ma se ka sun fana, maa dɔw bɛ yen, i b'a sɔrɔ sunbaatɔw don, mais hali sun in tigɛli gɛlɛya b'u kan, o tuma na i bɛ hinɛ olu la, i b'u sun tigɛ. A don, arafa don, n'i b'a fɛ fana ka baraji belebeleba sɔrɔ, arafa don ni don dɔ de gun bɛ ɲɔgɔn na, o ye seli don ye. Arafa don b'a sɔrɔ maa caman bɛ bato la, mais o sugolalen don dɛ. Seli nasɔngɔ, seli musaka, denw ka fani, seli sagako. O tuma na i ye seli saga ɲini arafa don ka di dɔ ma, e ye arafa baraji sɔrɔ. I ye yatimɛ den dɔw, i ye fani kala k'a d'u ma, i ye arafa baraji sɔrɔ. I ye alimami dɔw bɛ yen, i b'a sɔrɔ u bɛ nin bɛɛ la, nin baaraba in bɛɛ la, mais k'o dafa an tɛ fiyewu. U bɛ taa selikɛnɛw bɔ ni maaw ye. An b'a ye alimami dɔw bɛ taa selikɛnɛ yɛrɛ bɔ k'a sɔrɔ hali lahiya tɛ, mais fɛntigiw bɛ yen, tuma dɔw i b'a sɔrɔ la u bɛ ɲinɛ, ou bien u bɛ fili, ou bien u t'a dɔn, ou bien u t'a dɔn. O tuma na ka saga ɲini ka d'o ma arafa don, aa, est-ce que a tɛ seli k'a kunjugu kan? Sabu arafa don, n'o y'a sɔrɔ arafa don b'a sɔrɔ ko min ma ɲɛnabɔ, a bɛ se ka ɲɛnabɔ, mais o b'a sɔrɔ i jigi tigɛ m'o ko la. O tuma na arafa don, sarakati bɔ don fana don, ɲumanya don don. Muso dɔw bɛ yen sisan, an ka nin jamana in kɔnɔ bi, muso cɛ sabaatɔ ka ca, cɛ bɛ ka faga don o don, cɛw bɛ ka sa don o don. O tuma na k'a dɔn nin ye ninnu ye muso cɛ sabaatɔw ye, an ka hinɛ u la. E ka ɲumanya tɛ se k'u cɛ wuli, sabu o tɛ se ka bila cɛ place la quoi, mais o bɛ kɛ sababu ye a tigilama bɛ jigi bɛ sigi. N'i y'o kɛ arafa don, Ala bɛ arafa samandiya, Ala b'o fana d'i ma. An bɛ Ala deli, Ala ka o kɛli nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen, walasa samantiya minnu fɔra arafa don na, an ka se k'olu sɔrɔ. Kɔrɔ, an ka dugawu kɛ ka caya, an ka Ala kofɔw kɛ ka caya arafa don, ka d'a ka dugawu jaabi don don. Arafa ani seli don, don n'a dugusɛjɛ don. Seli don yɛrɛ fana, n'o ye arafa dugusɛjɛ ye, an b'a fɔ ma ko saliba don, laya sali don. Ɔ, o don fana, dakuruɲɛ dama dama la, baara jumɛn dɔw ɲininen don an fɛ sali? Alhamdulillah, seli don, Cheikh Ousmane, fɛn fɔlɔfɔlɔ min ɲininen don anw fɛ, o ye an ka taa selikɛnɛ bɔ. Ni dugu jɛra k'a sɔrɔ i bɛ lahalaya min na, i ka kɛnɛ farikolo la, a bɛ fɔ waati min na ko selikɛnɛ bɛna jigin ni ɛri, i k'i ko k'i saniya. N'i ma fani kura sɔrɔ, min b'i bolo n'o ka sani, i k'o don, i ka taa selikɛnɛ na. N'an taara selikɛnɛ na, alimami bɛ nafila min seli ni a ye, o tuma na a k'o seli ɲɔgɔn fɛ. I ka i sigiɲɔgɔnw fo, i k'i balimaw fo, i k'i teriw fo ni jumɛn ye? Ala ka san wɛrɛ jira an na, Ala ka jira an na si la. I k'o kɛ ni dusukun jɛlen ye, a ka yafa ɲɔgɔn ma. Seli don ye yafa ɲɔgɔn ma don. N'i nana so kɔnɔ, ni Ala ye se k'i ye, i ye lahiya sɔrɔ, o tuma alimami ka lahiya fagalen kɔfɛ, i b'i ka lahiya faga. Donc o sogo in fana, lahiya sogo in na, fɛn dama dɔ b'a la. Fantan dɔ bɛ se ka sɔn a la, a ɲininen don fantan dɔ ka sɔn a la. O tuma na balima sira ou bien teri sira, o tuma e ka dɔ don o sira fana fɛ. Tuma dɔw la e bɛ taa e ou bien buran sira, tuma dɔw e b'a sɔrɔ la e bɛ taa dɔ di dɔ ma, dɔ yɛrɛ bɛ na dɔ d'i ma. N tɛ sogoko tɛ, a bɛɛ kun ye jumɛn ye? Silamɛya kelenya, ka dusukun gulon ɲɔgɔn na, Ala mako b'o de la kojugu. O tuma na o sogo in fana, i n'i ka denbaya ka jɛ k'a dun a don. I ni sigiɲɔgɔnw, i ka don sigiɲɔgɔnw kan k'a fɔ karisa a ni sɔgɔma, ou bien a ni wula, ou bien a ni tile, Ala ka san wɛrɛ jira an na, Ala ka jira an na si la. O tuma a ka ɲɔgɔn fo, a ka yafa ɲɔgɔn ma, a ka hinɛ ɲɔgɔn na, a ka nisɔndiya, a ka dumuni kɛ. O tuma Ala ye o de ɲininen don an fɛ, silamɛw fɛ, seliba don. Ni Ala sɔnna, baaraw ka ca, nka ni Ala kumaba kumabaw ye. Ni Ala kumaba don. Seku, waati ni a cogoya kama, kuma kuncɛ kuma jumɛn b'i bolo walasa an ka baro in kuncɛ? An bɛ ka sanbɛ sanbɛ foli fana kɛ an ka filɛbagaw. Alhamdulillah, an bɛ kuma kuncɛ kuma, an bɛ Ala de fo k'a tanu k'a waleɲuman dɔn. An bɛ waatinin dɔ la, ou bien waatinin dɔ tɛmɛna, an tɛ ɲinɛ sababu kɔ, o ye an fa ni an karamɔgɔ Seyidi Sherif Usman Madani Hayidara. A ka anniversaire waatiw, an bɛ olu kɔnɔ halisa. U bɛ a ɲumanyaw la, u bɛ ka hɛrɛw kɛ maaw ye, u bɛ ka fantanw ɲɛji cɛ. Nin ye Ala ka nɛɛma belebeleba dɔ ye. N'an sigira télé la ka bɛn o waati ma, an b'a fɔ a yɛrɛ joyeux anniversaire, hali n'an ma se a fɔ cogo ɲuman na. O tuma, Ala ka san 71 Ala k'o fara a yɛrɛ si kan. N'i ko jɔn kunnandi, bamanankan ko ko sababu ɲuman, télé in sababu a ye ale de don ka silamɛya cɛri bi, mɔgɔw ka se ka silamɛya walankata diɲɛ yɔrɔ bɛɛ. Ale ka sababu belebeleba b'a la. Ka télé baarakɛlaw fo k'a daminɛ sanfɛ ka se duguma. Cheikh Ousmane, k'i yɛrɛ fo, i n'i ka baarakɛɲɔgɔnw. Diinɛ baro, alhamdulillah, k'a da kɛnɛ kan, ka karamɔgɔw wele ka na, o ye e yɛrɛ ka cɛsiri n'i ka yɛrɛmajigi ye. An b'a deli Ala fɛ, Ala k'a kɛ si ni kɛnɛya ye, Ala k'i sabati Ala kira hɔrɔma kosɔn. Sɔli ala rasul. Sallallahu alaihi wasallam. Arafa don ye donba ye. Tile dama in kɔnɔna la, an bɛna don arafa don kɔnɔna la. An ka jija a don, an ka kɛ ala bato don ye. An ka yafa caman ɲini Ala taala fɛ, ka d'a kan yafa don i n'a fɔ an karamɔgɔ da sera a ma. Yafa kɛra an fa Adama ani an ba Hawa ma ka bɛn o don ma kɛnɛ dɔ kan. Ala ye hiji nɔgɔya don ni i yera hiji kɛnɛ kan, ka t'i jɔ arafa kɛnɛ kan, ka ni jama ye, i bɛ Ala ka masaya segin a ma o don. An bɛ Ala taala deli, arafa kɛnɛ, Ala kan'a to maa si ma kunpa la. Minnu delila ka taa, Ala ka segin ni nɔgɔya ye. Minnu yɛrɛ fana ma taga, san nataw la, Ala ka tagali nɔgɔya bɛɛ lajɛlen. Olu bɛ ka dugawu kɛ yɔrɔ min na, ani an yɛrɛ fana ka jamana in kɔnɔna la, alhamdulilayi, an ka karamɔgɔw caman bɛ a kɛnɛw sigi sisan. Kɛnɛw bɛ sigi jamana in fan 14 bɛɛ lajɛlen na. Jama ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka dugawu kɛ, fusamantiyaw caman fana bɛ a la. Tuma dɔ la, ne min bɛ dugawu kɛ, ne man ɲi, nka e min bɛna dugawu minɛ, dugawu minɛli la e kama, Ala bɛ ne ni e bɛɛ ka dugawu minɛ. Ɔ, maa dɔ bɛ kɛ jama la, Ala bɛ dugawu minɛ min kama, o kɔfɛ, ni Ala y'a nɔgɔya o ye, a ye bɔ o ka taa fara jama kan, an ka taa dugawu kalan ninnu kɛ ɲɔgɔn fɛ. Selidon fana, ni Ala ye minnu nɔgɔya, an karamɔgɔ y'a fɔ cogo min na, an k'o fana kɛ a kɛcogo la, diinɛ ye a fɔ an ye cogo min na. An bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn, k'a fɔ ko san caman Ala k'o yira an sali, Ala k'a yira an na hɛrɛ la. Aw sanbɛ sanbɛ, Ala ka san caman yira an ni aw bɛɛ lajɛlen na. Ka aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn diinɛ baro tɔgɔ la, teleso ɲɛmayaso bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la, k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ko Ala ka an ka seliw yira an na hɛrɛ la. Ni Ala y'a yira an na, Ala ka san caman fana yira an na. An balima minnu fana taara hiji la, an bɛ Ala taala deli, Ala k'u ka baaraw nɔgɔya, k'u ɲuman segin ka na an ma hɛrɛ la. K'aw fo ka waleɲuman dɔn aw ka jɛmukan in kanu la, aw minnu tɛ sɛgɛn, aw tɛ ɲinɛ waati si la jɛmukan in filɛli la, jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan. An bɛ Ala taala deli an ni aw ye, Ala ka sigida nataw yira an bɛɛ lajɛlen na. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.